tarata ye septembre kalo tile 16 san 2025 foli bɛ aw ye faw sigiyɔrɔ la aw minnu bɛ ka lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan a y'o bisimila bi an ka kunnafoniyaw olu kɛnɛ kan. Daminɛla kunu tɛnɛ septembre kalo tile 15 o kɛra semaine nationale de la réconciliation o baaraw n'u doli an ka jamana faba kɔnɔna la min kɛla centre international de conférence de Bamako o kɔnɔna la CICB kɛnɛ min kan Burkina jamana ka cidenkulu nana fɛn min Niger jamana fana o ka cidenkulu o fana nana min yɛrɛ la baaraw n'u doli bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra ni an ka jamana ministre ɲɛma ale ka bonya kɔnɔna a ye ni o ye ministre général de division Abdoulaye Maïga o kɔfɛ an ka jamana gouvernement maaba caman kun bɛ yen fo ka taa se an ka jamana ministre minisinnen dɔ lakana ko ma ni o ye général de corps d'armée Ismaïla Wage ale fana tun bɛ kɛnɛ kan sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa ka se ka fɛn min ka dɔn ka fɔ bɛn ani cɛ bɛn ka o ɲɛfɔ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la wa ka se ka musolakaw ani sifinnakaw ka se ka ci kɔni lase olu ma min yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ an danbe kɔrɔ min bɛ tali kɛ bɛn ani basigi ni cɛ bɛn na ka se ka o fɔ u ɲɛna a bɛ faamuya cogoya min na. Forum de l'investissement en Afrique o baara tako fɔlɔ bɛna kɛ an ka jamana kɔnɔna la décembre kalo nata min bɛna kɛ a tile filanan ka taa bila fɔ a tile naaninan na san 2025 sigi kun tɛ dɔwɛrɛ walasa ka se ka investisseur ka olu sama ka na farafinna kun kan cogo min na u ka se ka na investissement olu kɔni kɛ ani bolodi ɲɔgɔnmaw ka se ka olu sinsin cogoya min na organisation baw olu ni an ka jamana walima farafinna jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ wa o kɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya coopération islamique ka se ka o fana caya cogoya min na ka da kan o bɛɛ jɔdaba bɛ i ka dɔn ka fɔ an ka jamana ɲɛtaga ko la ani ka dɔn ka fɔ farafinna yɛrɛ ɲɛtaga ko olu la sigi yɛrɛ kɔni akilina tabaga bɔla an ka jamana ministre de l'industrie et du commerce yɛrɛ o la ni o ye ministre de l'industrie et du commerce Musa Alassane Diallo min yɛrɛ kɔni na a bɔra ka ɲɛfɔli kɛ walasa a bɛ se ka faamuya cogoya min na baaraba ninnu a y'a yira ka fɔ u bɛna kɛ an ka jamana faba kɔnɔna la centre international de conférence de Bamako kɔnɔna la CICB tiɲɛ dɔw banbagaci wale tigilama olu bɛ an ka jamana kɔnɔna la mun n'aw ka kɛlɛkɛ fɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ ye ni mugujugu cili ye nka a yirala fana kɛlɛkɛ cogo dɔ fana jugumanba o ye mun ye o ye kunnafoni kolon carili ye ka d'a kan a bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni fɔɲɔgɔnkɔ ye mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ na ni jawuli ye wa a bɛ se ka na ni basigibaliya o fana ye dugu yɛrɛ o kɔnɔna la ni wagati laban na a yirala ka fɔ ka sanga ni banbagaci wale tigilamaw kɔni bɔlen ka u ka ja dɔw cari an'u ka waliya kuntan dɔw kɔni kɛli ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la société de transport dɔw la o ni a ɲɔgɔnna wɛrɛ o kɛra sababu ye mun yɛrɛ la fana kunnafoniya kolon caman bɛ ka cari kunnafoniya an ka jamana bɔlɔsira olu fɛ ani kunnafoni di sira caman kɔni fɛ min bɛ tali kɛ an ka finitigilakaw ka lahalaya la walima banbagaci wale tigilamaw ka wulikajɔw yɛrɛ kɔnɔna kunnafoniya minnu tɛ tiɲɛ ye o kama an ka jamana ɲɛmaw kɔni ye a yira ka fɔ ko masi kɔni kana kunnafoniya kolon ninnu kɔni cari ko n'i y'a ye ɲɔni i ka aimé ka commenter walima ka a partager i k'i yɛrɛ ɲininka fɔlɔ kunnafoniya in bɔra min a sɛgɛsɛgɛlen don wa ɲɔni i ka dala i k'a cari ko maa wɛrɛw fɛnɛ ka a sɔrɔ ka d'a ka kunnafoniya kolon ko n'a carila a bɛ se ka na ni jawuli ye a bɛ na ni basigibaliya ye wa a bɛ na ni futinɛ ni furukufuruku ye jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ walima jamanadenw yɔrɔ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma. Kucalakaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya yorosu an bɛ wagati min na i ko sisan taji sɔngɔ o kɔni sɛbɛkɔrɔ yɛlɛ la kabini septembre kalo tile 14 tɛmɛnen ni o bɛnna karido ma taji litiri min tun bɛ sɔrɔ 150 la a taala i yɛrɛ sɔrɔ fɔ 200 ani dɔrɔmɛ 20 na an bɛ wagati min na i ko sisan nɔ wa a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye taji yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ marabolo yɛrɛ kɔnɔna la a bɛ sɔrɔ station de service kelen dɔrɔn de la wa o fana y'a ka litiri sɔngɔ fana yɛlɛ. AES kunnafoniyaw kɔnɔna la ni wagati na Niger jamana ale kɔni bɛ ka AES jamana ministre minnu ɲɛsinnen don kiirikow ma olu ka sigi o kunfilalan o bisimila ni wagati na ni o ye u ka deuxième réunion yɛrɛ kɔni ye min yɛrɛ baaraw n'u don la kununko tɛnɛ septembre kalo tile 15 Ɲame ka olu fɛ yen nɔ u ka centre international de conférence Mahatima Gandhi de Ɲame o kɔnɔna la min yɛrɛ la an ka jamana ba Maliba ministre ɲɛsinnen don kiirikow ma ale bɛ a kɛnɛ kan o kɔfɛ Burkina Faso jamana ministre fɛnɛ ɲɛsinnen don kiirikow ma ale fana bɛ kɛnɛ kan sigi yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa jamana saba ministre minnu ɲɛsinnen don kiirikow ma u ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka baara kura dayɛlɛw kɛ ani ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛw caman kɛ u ka baara olu yɛrɛ kɔnɔna la sigi kun fɔlɔ kɛla an ka jamana ba Maliba kɔnɔna la min kɛla mai kalo tile 29 ani a tile 30 tɛmɛnen san 2025. An
anga jamana korea fanfila la gawo marabolo konna la kerenkerene la femi ho commissariat aux réfugiés olu konni de mentike kata ORTM mimbe gawo ka olu feni no o mani o konni anga jamana jawarani soba o bolo fara me gawo marabolo konna la de mendim yere kon metal ke ordinateur portable sabala fo kata si ordinateur bureautique ou chamama tabalu chamani o tableau bureautique ou ye fo kata si igaro ka fo sheshita anikele ani armoire nani bonyanko yi nikera o ka deme kata anga jamana jabarani soba mi nga bulu fara be gawo marabulu korna la olu yorola Kasangani Biennale Artistique 2025 mi minake Tombouctou kofi no nyina san okonna la obara wulika joba olube sina okama sibiridon septembre kolo kleta ani sabate meni samba flamugwa ani nduru okoni kera sikiba mi kela buren préfecture okonna la mi yerela ikaro ka fo commission locale munuka bara benendo Biennale ba yerela beni konyoma Tombouctou marabulu konna la ukoni sikika kuma ba oluke mi yere koni na uye point ba were siki bara bina temesira munu yere ufe Ministre koro Ibrahim Yakubu procureur général koni mbora ka kunafonia charika yira ka foko ale koni no yira adamadin koni sarakali o koni waliya do olula amita Niger ka ofeno ayasi kunafonia konna la kasangani Niger jamana procureur général ale koni ka kunafonia di min kera nyame dugu o konna la kasangani cardo septembre kolo kleta anani samba flamugwa aninduru mina bola ka kunafonia konda Niger jamana din kelengene bela jaralen kluka ko ka jamana ministre koro Ibrahim Yakubu ko tike koni kera la kabla ko banani nyongo chekadaka ayirala ka foko akoni simbe aramadin koni sarakalani abifamo ko sacrifice humain o koni walia do olula kadaka ayirala ka foko kabini jouer kalo klemuga ani kono ton samba flamuga ani nduru nyame quartier do konala tike koni kela ma do koni na munu ka barafute foshie mo mneliko ka o bone unina saraka olu sira yere o fe kadaka o bado joli récupérer kata saraka o ke ala ani femero mi yere la police la ka yere ni o ye police judiciaire oluka enquête nu ka wuli ka jo sera ka to yetike koni ke ma woro koni na ma woro munu yere koni minena ayirela ka foko ama chama yere koni ma kula doni bayni obetalike Isa Ali Maiga fukata se ana oka patron Ibrahim Yakubu ni oye ministry koro yere oye wa oyere fana kofe Ismaila Muru Karama fukata se Elhaji Bilaya fukata se Isa Saibu Hama bolo koni krani ma ko fole nuna tuma mina fe mi karo ka fo ministry koro to ko fola procureur général koni yamaria di ko kata amine kabla ko ko banan ni nyonje akakiru koni bolo dalendo ani nyangeli mi kaka obina daka ameta ko kan kibarula ambeta Brazil ka olufeno Brazil jamana nyema koroni o Jair Bolsonaro ni aleye ka lo ka fo Brazil jamana mara ko ni ke ka teme kasangani alamsa temeni septembre ko lo kleta ani wolunfla akuna funia ko ni charla tribunal suprême fédéral yere ko ni fe ko femi ka lo ka fo Brazil jamana nyema koro Jair Bolsonaro ko ale kon condamné la abena samuga ani wolonfla de ke kasola ko o sababu te do were ye ko kasanganu ka jamana nyema siki kala filete meli koni ni ko jamana nyema koren koni tunye anganiata kase ka garan koni da o ka jamana nyema kura koni wala sa o kana se ka sigi jamana nyema yala chogo ya shide koni na ngani amanye mi ko akero yo o koni sera ka fanga soro o kera jamana nyema yi ni o ye Lula da Silva yi o kama kiri ko koni undayele la mi yere kala enquête yi ayirala ka fo ko jamana nyema koren koni no be ni ko ina wa mi yere la fana anyangile ka do ka fo tribunali koni juge manani walma maduru de koni fe ka fo ko ajute waliya na o kra sababu a koni nyangila mi yere la fala kabina samuga ani wolonvla ke kasola amno tumega la jeni wakati na mali kuna funi bolo sira ofe ni be danski ka oka bitarata kuna funi ola ama ofu au kala meli ko nyimana au kambe shini ala kanshi joko makono